Congo RDC Belgique jamana ye Patrice Lumumba Shuto lasigi aka denbaya ma ka se ka yafa ɲini ni tasibila labanw kɛ ka taa ni maba in ma farafina gunkana tɔgɔ la min fatura san 1960 Somali u ka jamanaden mɔgɔ ba caman minnu bɔra Somaliland caman de bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka sabu kɛ waati yɛlɛma min dɔ bɛ ka bi u ka jamana kan ka fara sɔrɔ yiriwali baaraw ɲɔngirili coronavirus bana ani Rusila jamana ni Ukraine jamana ka kɛlɛ o kɔlɔlɔ Rwanda musojɛkulu tɔnba Forum des Femmes kɛlen do ka ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛba kɛnɛ kan min daminɛna bin tɛnɛ Kigali a lajɛrɛ bɛ tali kɛ ɲininiw kan walasa ka dɛmɛ don musolakaw ma Tunisie jamanaden ba caman de bɔra kunun kari nisɔgoya taamaba dɔ senfɛ u ka jamana faba kɔnɔ Tunis min dɔ bɛ tali kɛ u ka jamana sariya sen dɔw yɛlɛmali ani fanga yɛrɛ taabolo kan u ka jamanatigi Kais Saied kɛlen kɔfɛ k'u ka kiritigɛla ɲɛmɔgɔ caman bolo bɔ ca la Kenya Vasco Hamisi min ye Congo jamanaden ye n'a y'a sigiyɔrɔ bila fitinɛ ɲɛsiranya kɔsɔn sera ka kuran dilan ka di u ka jamana denbayatigi caman ma minnu kɛlen do k'u sigiyɔrɔ bila fitinɛ ɲɛsiranya kɔfɛ ka taa Kakuma Kenya jamana kɔnɔ